alhamdulillahi rabbil alamin wa Allah subhanahu wa ta'ala tigana Allah beka sawndi nangi mullenki kotanga kingani samedi le 20 novembre 2021 au France munya koten kamandi ke wakati ya kundu alhamdulillah kingani sherifu Iba Haidara kingani Bakiri Ulumu awa magani France munya koten kamandi awa alhamdulillah kingani Amada Munjiri France munya koten kamandi awa parisenu kengani jameta ansar dini oyi manke magafa yinke ara khanu na ke kota una nyagali na nsewa kengani ay manki yenga alhamdulillah kengani o serifunga ewa yinkunya ko kamani France nya ko ten kamani enya ti surprise gore o kamani o tin khairi wo magandi alhamdulillah arni yenya to orangani khairi be jamu ala lafiyanga dungan ben wo kamani alla kun dungan utubaka or islam ni wonda garan kamani alhamdulillah otni bismillah o magani France ni nyakoten kamani dongo sherifu Iba Haidara yan Bakiri Ulumu aya yim pan kenye kundu nan kahi wa o mamanga ngani tanti Fatimata Traore aya yim nyahani kenye kundu alhamdulillah nan kahu ako konenga kengani Hussein Haidara otni bismillah donc Iba Haidara anke madamu to ni Aminata Traore wala donc Hussein kinya na ko koni hare kinya utukundu alhamdulillah ewa oron tenyeni salin no gondi jama qore ngok mona trengande nyanya galun tenni wasanteni ewa surprise qore tanawodonga ebe gai yang ko magani reference ni ko ten kama me kima hadar biragi kamani yingani Sherif Ahmed Tidiane Haidara alhamdulillah amba den silame bela jele ko dante folimina bi ame France do ko kanada ka jenye ka be samilima le 20 novembre 2021 Sherif Iba Haidara Bakiri Ulumu avec jama fo kelengele abambolo France do ka anno sonjalendo no yanga gidi ananga nyemo ananya joro Sheikh Sherif Usman Madani Haidara ka fami bambolo France do ka amba fo bela jele ku bismillah France ansaru bela jele no sonjalendo Nyangara na fiye Aminata furuje nyangara pifiye Iba tanfoli befiye nyangara befiye iya Iba yo donila Pokone kula na tuna na ngo ulubi maloya Natakuna chababela ngo chebo ubinyonye Charatu wala dengo Iba kanyi Alakira kano bango Iba kanyi Adara yo edoni mbila At-takbir summa takbir ayesigi ambo nyini bela jenefe ni alaka jen alhamdulillah ala ye surprise ba min ke anyepi France kono ka ben ni samedi ye 20 novembre 2021 ala sona ka mɔgɔbaw di ama antuma sigini aye ka fɔ k'u bɛ na bi Faransi mais ala sona ka Faransi ansɔrɔ ka Faransi silamɛw bonya ni koba ye ni an ba dili ye an ma n'o ye an ba ɲuman ye falatɔw jigi aw b'a dɔn a dɔra yatimɛw jigiya kɔrɔ ni ka se k'u dɛmɛ a ma dogo mɔgɔ si la n'o ye Seyida an ba tanti Fatumata ye ala ye ale di an ma bi Faransi yan ala ma dan o ma ka tila ka fara kan
Seyidi Husseini ala y'o fana di an ma bi. Ala tilala ka bunyaba jumɛn kɛ an ye Faransi ansɔrɔw ka anw bonya ka silamɛw bonya. O de ye cɛ kelen min n'a tɔgɔ ye diɲɛ bɛɛ minɛ. Denmisɛnnin min n'a bɛ fɔ le jeune le plus influent du moment. Ala y'o di an ma. Ni tɔgɔ dɔ dira a la juguw fɛ, o hakili la tɔgɔ in bɛ a tɔgɔ tiɲɛ nka a tilala ka kɛ wasaba de ye. Ala ye funankɛni min kɛ ka se ka denmisɛnnin ɲɔgɔnw k'olu bɔ jahanama kankun kan. Mɔgɔ ba camanw Côte d'Ivoire jamana kan a ma dogo mɔgɔ si la. Kɛɲɛba mawuludu la a ma dogo mɔgɔ si la 2021. Waati bɛɛ lajɛlen hali kunu an ye kunnafoni min sɔrɔ a tun bɛ Bamakɔ quartier dɔ la ni ma fili Jikɔrɔni de don. Wallahi a ye waati min yɛrɛ kɛ a kɛnɛ kan ye. Mɔgɔ si t'a miiri k'a fɔ ko mɔgɔ min kan ka cun Faransi bi samedi in na ko o de ye nin ye sabu a ye waati min yɛrɛ kɛ yen i n'a fɔ mɔgɔ min tɛna voyager. N'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye k'a bɛ taa Faransi a bɛ se ka tile damadɔni de ta k'a ka labɛnw kɛ i t'a ye yɔrɔ si. Mais ale taara Ala ko kuma de kɛ ka baya di mɔgɔw ma k'u bɔ jahanama kanko kan k'u bila alijinɛ sira kan ka waati kɛ ka sɔrɔ ka don a ka so i ko koma kɛ ka sɔrɔ ka taa avion ta k'a cun Faransi yan bi n'o ye Bakiril Ulumu ye Seyidi Ibrahim a bɛ bɛɛ b'a fɔ ko Iba Ala ye ale cun an kan bi Faransi yan ka Faransi ansaru honoré ni o ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada ko Ala ni ce an nisɔndiyara ni yeli ye e Haidara aw bisimila. Surprise wɛrɛw ba bɛ kɔfɛ an ye kunnafoni min sɔrɔ n'a confirmelen don waati nataw la fana a bɛ n'o fana ye n'o ye belebele ye Seyidi Sherif Ahmed Tidjani Haidara a fana bɛ Faransi kɔnɔ bi ni Ala ka jɛ ye. Manil Fa, Allah, Manil Jabbar, Allah, Manil Kahar, Allah, Manil Wahab, Allah. Wahid. Wa Ala sɔnna mun kama an sigilen bɛ kɛnɛ kan yan bi Ala sɔnna ka musoba dɔ de di an ma n'o ye Seyidi Ibrahim Haidara yɛrɛ ye a n'a furumuso Seyida Aminata Traoré Ala y'o sɔn denmuso la denmuso min ni a tɔgɔ dara musoba la fana musoba min n'o sigilen b'a kɛrɛfɛ n'o ye tanti Fatumata ye Ala sɔnna bi an bɛ o kɛnɛ de kan nisɔndiya dan tɛ a la an bɛ tɛmɛ ni an ka programme tɔ ye kuma kana na tiɲɛ sabu nisɔndiyara kojugu e Haidara aw bisimila. Donc au hukumu kɔnɔ sans plus tarder programme min bɛ an bolo an bɛna tɛmɛ ni o de ye ka ɲɛfɔ an ka mɔgɔbaw ye an ba tanti Fatumata an bɛ aw bonya don a la o de tun ye ka Fatiha kalan ka kulɔlaw kɛ ka baara daminɛ Ala sɔnna o kɛra o kɔfɛ kuranɛ kalan tun bɛ an bolo n'o ye Yasini kalanni ye Ala sɔnna an ye Yasini kalan o banna Yasini kalanni kɔfɛ programme min tun b'an bolo o de tun ye wajulu kɛli ye an ka karamɔgɔba n'o ye Elhaji Isa Sumaworo ale ye wajulu kɛ o programme banna donc sisan allocution an bɛna don o de la inshallah an bɛ allocution kun fɔlɔ di an ka président ba ma Faransi ansaru Ala ye an bonya ni président ba min ye ka ɲɛtaga di an ma ni a lahɔrɔma ye ni bɛɛ lajɛlen ko ko ɲɛmɔgɔ don ɲɛmɔgɔ min n'a bɛ kɔmɔgɔw lamɛn an bɛna kuma di ale de ma n'o ye Magan Fayinke ye a bɛ bisimilali kɛ ni Ala ka jɛ inshallah monsieur le président bisimila. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمي جانيني أنا شريفو أنا تشكرباو أنا مسكرباو أنا كرامغو في جانا كما دامنة أنشاني براجي أمي بلا جلي فوق بلا جلي بركادا أمي على فوق على بركادا على مية بدوني إيرا أنا سوليتيا كرابينكا o tɛmɛnen kɔfɛ ka an ka karamɔgɔ waliɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka n'u sutura Ala ka n'u sankɔrɔta Ala ka se Ala ka an n'u sago d'u ma Ala k'o k'a ka Ala y'a bonya kosɔn Ala k'o kɛ Muhamadu na zuriyaw kan kosɔn sɔli ala suli wa salim
an bonyalen do bi an ka baptême kɛnɛ kan ni sherifu ye sherifu bɔra Mali la kana an sɔrɔ bi kana bɛn ni an ka nin ɲɛnajɛ in ye vraiment an bɛ Ala fo ka Ala barikada Ala min ye an garisɛgɛ don u la donc an bɛ a ɲini Ala fɛ duwawu minnu kɛra bi Ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka an bɛɛ lajɛlen nafa ni barika ye Ala k'o k'a ka Alaya bonya kosɔn Ala k'o kɛ Muhamadu n'a zuriyaw kɔni kosɔn sɔli ya rasuli o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ den yɛrɛ ye Ala ka den kɛ sherifu barikama ye Ala k'a kɛ tɔgɔtigi ye Ala k'a kɛ yiriwa ye Ala k'a kɛ silamɛw ka jigisɛmɛyɔrɔ ye Ala k'o k'a ka Alaya bonya kosɔn Ala k'o kɛ Muhamadu n'a zuriyaw kɔni kosɔn sɔli ya rasuli wa salim an b'a fɔ an ka sherifu ye k'u bɔra u ka so k'u nana u ka so ko u bisimila o tɛmɛnen kɔfɛ aw minnu kɛra sababu ye ka na an dɛmɛ nin ko in na an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen barikada ka a fɔ ko duwawu minnu kɛra bi Ala ka duwawu ninnu minɛ an bɛɛ lajɛlen Ala k'o k'a ka Alaya bonya kosɔn Ala k'o kɛ Muhamadu n'a zuriyaw kɔni kosɔn sɔli ya rasuli wa salim a y'a kanu a ka vice présidente n'o ye an ba Mariam Bagayogo ale ka foli kɛ ni Ala ka jɛn ye Aja i Bagayogo bisimila Bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli wa sallim wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim taslima Asta'inu zikrika ilan Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh An sigira hɛrɛ la Ala k'an wuli hɛrɛ la an ko lase an karamɔgɔ ana ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma jani kɛnɛya laban koɲuman Ala k'a d'an ma ya rabbi Ala k'o kanu sabati an dusukun na Ala k'an ka baaraw kɛ Ala kama baaraw ye sɔli ala rasulillah o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyara an ka tunanbaw Ala k'o nali kɛ hɛrɛ ye ninnu o nali jamana kɔnɔ o mɔgɔ kelen yɛrɛ o bɛɛ di sango a caman an bɛ Ala fo ka Ala barikada ni o nali nisɔndiya ye ya rabbi Ala ka wagati wɛrɛ ta yira an na Ala ka den balo ka barika don a la Ala k'a kɛ an ɲɛmɔgɔ ɲuman ye Ala k'o kanu sabati an dusukun na sɔli ala Mustafa al-Karim wasalim an bɛ Aja fo ka barikada présidente tɔgɔ la ale kɔfɛ an ka Faransi Ansaru Wuduli Islami ɲɛmɔgɔba n'o ye karamɔgɔw ka ɲɛmɔgɔ ye a Sheikh Bashiru Bacili an bɛ foli di a ma a ka foli kɛ inshallah Sheikh بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الأول قبل كل أول والآخر قبل كل آخر ودائم بلا زوال والخالق خلقه من غير عصر ولا مثال ثم الصلاة والسلام على أفضل المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم أنت نقوم جنيا أنغا نومفو أنغا أندوني أنا أنكر مواسين بانك في نوي باي دري أمبا مصوبي أنك في علي دتاي أمبي علي دتاي سالم بي نوي تنتيفات متاي أمبا فو أنا جماعة أمبي فولي فولو علي لا نغنا سيد حسين أمنا فو هيدرا أني سيرفوتو مبي كنكا أني جيني فانتان نان بلا جلي أمبا بيفو kasoro kana se Ansaru dini chairman na muso mamun be kene ga mun be kene ga ya mba befo ani mo min ta Ansaru o mo ni na isenye se kene ga mbifo ka doki inyuma na ya rabbi ala kinyuma na se ni mana ala kinyuma na se anga jamana o ani wal jamana o fitna mun bo ala ko duwa ala ka janfan tu lama do dina kuma janya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullah ni an ka Faransi Ansaru karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmɔgɔ ye Sheikh Bashiru Bacili an bɛ a fo ka wale ɲuman dɔn ale kɔfɛ Ala sɔnna fɛn bɛɛ lajɛlen sababu de bɛ a la Faransi Ansaru président bɔra ka kuma sisan n'o ye Magan Fayinke ye
yani ale cɛ ala sɔnna président dɔw tɛmɛna a ɲɛ a bɛ olu de ka nɔnkantugu la olu ye ɲɛni min kɛ a bɛ k'o sira kelen de suivi ka taa donc an bɛ an ka président d'honneur n'o ye Mohamed Kulibali ye an bɛ a wele a kana foli kɛ ni ala sɔnna ma monsieur le président Mohamed Kulibali bisimila. أيوة الحمد لله الحمد لله رب العالمين أمبي على فوق على بركة داك على ولي ماندو على ميسونا كبيدون يرا أنا ka soli ke ka caya an kuntigi ba Muhammadu ka ana sudungina ka sahaba nyumo ani ka wala nyuman don ni barka da nyeshi an karamogo ma ale min kɛra an ka ɲɔgɔnna jɛ sababu ye an b'a ɲini ala fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ala ka sijan ni kɛnɛya di an n'u ma ka labanko ɲuman di an n'u ma mɔgɔ fɛn fɛn ye karamɔgɔ kanu ka n'a ka denbaya kanu ala ka an n'u bɛɛ laban ɲɛ ka sijan ni kɛnɛya di an n'u bɛɛ lajɛlen ma an nana bi ala ka diɲɛ kɔfɛ an ye den sɔrɔ ka na u ka denkundi la den ala ka barika don a la an ka sirifo minnu fana y'an sɔrɔ yan an ba ani a ka denmisɛnninw ani an karamɔgɔw an b'a ɲini ala fɛ ala ka o nali kɛ hɛrɛ ye ala ka faransi tɔnw barika ala ka bɛn sabati tɔn kɔnɔ ka tɔnden bɛɛ haminako nɔgɔya o kɔfɛ an ka président ba n'o ye Magan Fayenke ye an b'a fo ka wale ɲuman dɔn ka barika da a ka jija n'a ka cɛsiri la halisa ala ka tɔn ta ɲɛfɛ an n'an ka présidenti ani tɔn karamɔgɔ minnu kuma jijalen don ala ka an bɛɛ dɛmɛ ala k'o kɛ kira bonya kosɔn o sali ala rasul an ti kuma janya tan ye dɔɔni kɛ merci. Alhamdulillah an bɛ an ka président d'honneur fo k'u wale ɲuman dɔn Mohamed Kulibali ani Ibrahim Tunkara ni ala ka jɛn ye ale kɔfɛ an ka ɲɛjɔ yɔrɔw n'o ye an ka sirifuw ye an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ olu de bɛ ka an kɔkɔrɔma don ka an bila sira ɲumanw kan faransi ansɔrɔw sirifuw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la an bɛna kuma di Seyid Bakari Hayidara an bɛ a fɔ k'a bisimila ni ala ka jɛn ye ka mikoro d'a ma a ka foli kɛ ka an ka dunanbaw bisimila inshallah. Haidara bani Kureshi kani bani Hashim ka fatali Hashimi mode Imam Hassan mode Imam Ali mode Haidara temenaye imo ko ye duwa ka Jabira lama ko ka duwa ka ala ku tajabi amin amin rabbi a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أنجلك على فوق على بركة دك على ولي ماندو أني أني على فكشي أني نما كوجدي أمودي محمد كا صلى الله عليه وسلم أنا سودون سلمو أنا كسحبان مو وكفى أنتي نفيو كان شغوفو نو دي شيخ شريف عثمان مدن حيدرا شمي تو بانغونا كجني فرانيون كا amba fuka barkada sali ngona ya wallahi bani nanga amba fu antiboya don amba fo dro ani che ani baraji o ko fe shirifu tola ambi be fuka be barkada krengeren yala ambi amburan fu amburaute me amso balakaw na falakaw amolu fu olu minu sona ku de di ama ambu fu ku barkada o ko fe ambanyuma n'o de ye tanti Fatumata ani a tɔw an b'u bɛɛ fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn bani mɔden fɔlɔ de ye nin ye ala ka dugukolo ka faransi yan o ye fierté anw faransikaw bolo donc o la an fana kɔntaninba don n'o ye donc an ma se ka fɛn o fɛn kɛ bi an tɛn'o kɛ bilen mais komi ka da ko yɛrɛ na kɔrɔ kan sirifu ninnu yɛrɛ ma kanu a ka kɛ ginda ye anw yɛrɛ de ko an tɛ se k'a ko to dibi la. Donc amana ke cogo an ka ŋaniya jira kɛ sinon an ye ko bɛɛ kɛ n'an b'a ko kɛ ginda ye ko ayi u t'o fɛ a la an ko o tɛ se ka kɛ aw yɛrɛ ta tɛ den ye anw ta don min ka di anw ye an b'o de kɛ donc ko problème t'a la donc a ko bɛ an yɛrɛ bolo donc o la an bɛ sirifuw fo
ka jamiyatan amsardini fo diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka an ka faransi amsaru k'u fo k'u barikada k'u waleɲuman dɔn k'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'a n'u ye ala k'a n'u kɔrɔta ala k'a n'u wasa ala k'o k'a k'ala bonya kama bido lahɔrɔma sɔli ala rasulullah wasalim an bɛ an ka sirifukɛ fo bakari hayidara a bɛ cɛsiri min na a ma dogo mɔgɔ si la nka ala sara o bɛ fɛn bɛɛ bɔ ala k'i sara ale kɔfɛ fɛn bɛɛ lajɛlen fana ye sababu ye comme an y'a fɔ cogo min ala sɔnna an ba seyida aminata tarawele n'o ye an ka sirifumuso ba ye a fa a ye an bonya ka na nin kɛnɛ in kɔnɔ yan n'o ye magan tarawele ye an b'a fɔ a ka nali la nin kɛnɛ in kɔnɔ k'a ni ce ala k'a sara donc jamiyatul ansardini ɲɛmɔgɔyaso y'a ɲini ko ka dakuru ɲɛ 2 di ma i ka duwawu kɛ an ye an mago b'i ka duwawu la ni ala ka jɛ inshallah o la an bɛ an fa wele kɛnɛ kɔnɔ ka dakuru ɲɛ 2 ɲini a fɛ inshallah bisimila magan tarawele bisimila okay. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Amin amin. Inshallah. Inshallah. Nala sana. Amin. At-takbir summa takbir ala ka ani sawaba bɛn an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye sirifukɛ ye kuma min fɔ n'o ye bakari hayidara ye an ka seyidu o tun y'a kanu ko k'a kɛ ko nɔgɔman ye sabu ninnu t'a fɛ ka degun se mɔgɔ si ma mais faransi ansɔr de ko jamais an tɛ se ka to kɔ fo ka sali ta k'a yira diɲɛ na ko an b'u nɔfɛ o de la an sigilen bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan ni ala ka jɛ ye o la yanni an ka kuma di an ka belebelew ma dɔ bɛ yen a y'a kanu a ko a bɛ baya kɛ bi a ko ale bɛ ala tanu ka ala barikada ko ale ka baya kɛ don ko bɛnna ni bakirilu ulumu yɛrɛ nali ye faransi yan ko ale ma dan sɔrɔ o la donc yanni an ka taa ɲɛ an b'a fɔ a ka na i ba bɛna a ka baya di a ma an y'o de fɔ o jugu ye tɔgɔ min da a la k'u b'a a tɔgɔ tiɲɛ ni a ye ko DGP a bɛ DGP kɔrɔ dɔn ko directeur général du paradis parce que iba bi taa waduli la a bɛ mɔgɔw wele ka na ala ma ka mɔgɔw alijinɛ sira yira mɔgɔw la a bɛ kuma minnu fɔ ko k'u b'a tɔgɔ tiɲɛ ko DGP ko ale de kɛra alijinɛ directeur ye mɔgɔ bɛɛ fana ko ko ani o ka kan u y'o tɔgɔ d'a ma ko DGP wa bi DGP in de bɛ a la Ibrahim Haidara DGP ya ti dɔwɛrɛ ye c'est simple i ye mɔgɔw wele a ye jɛnɛya dabila a ye bɔ jahanama kɔnɔ don na k'o bila alijinɛ sira kan i ye alijinɛ sira yira u la a ye mɔgɔw wele ka bɔ dangadenya la k'o bila duwawudenya la o ye alijinɛ sira ye a ye mɔgɔw wele k'u bɔ suyani na k'u bila halala ɲinini na o de ye alijinɛ directeuriya ye donc u ye tɔgɔ min d'a la tɔgɔ in bɛnn'a la sabu a bɛ ka yaala ka mɔgɔw wele kalan nin de ma ni mɔgɔ min y'a sira minɛ kira ka kuma don kisi ni nɛɛma b'a ye ko i t'i jeni donc n'ale y'o sira yira mɔgɔw la n'u ko a ma ko directeur général du paradis a n'a ka kan sabu a ye mɔgɔw bila o sira kan donc anw yɛrɛ b'a confirmer bi DGP directeur général du paradis sabu a bɛ ka mɔgɔw bila kan i Hayidara ayiwa alhamdulillah filanan sɔrɔla iba bɛ an fɛ faransi yan an b'a dɔn yanni a ka taa Côte d'Ivoire a ye maa 30 kɔ a ye baya di olu de ma faransi yan an b'a dɔn n'an bɛna se ka mɔgɔ jate ni ala ka jɛ ye sabu a b'a lase ni nɛn min ye o ye kira ka nɛn de ye siga foyi tɛ a la ka mɔgɔw bila alijinɛ sira kan u ka baya d'u ma an ka tɛmɛ ni baara ye sen ye
Mbak Fo bisa kan? Ayah. Tifla farala. Tifla farala. Tishoni ke. Tindem fa. Tinamara kan singoron ta kan buloko. Nikra Muhammad Mustafa ibn Baranyum nambake. Ala ka uga baya mina. O barka nikra buya. Aidra. Aywa inti fila farala kan inti jenaya ke inti shweni ke inti ndem fa inti namara ke singoron ta ke buloko nikra Muhammad ibn Baranyum nambake. Ala ki ka baya nikra mo barka nikra buya sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ambi ala fo baya kɛra depuis mɔgɔ kelen fo ka kɛ mɔgɔ saba ala k'a minɛ o kɔfɛ an bɛna se baara kuncɛ yɔrɔw la ni ala ka jɛn ye an bɛ sɛnsɛn ka an ba n'o ye muso kura ye o ye denba dɔ de ye ko dun tɛ se ka taa ka denbaw to n'an bɔra nin kɛnɛ kan k'a sɔrɔ kuma ma di denba ma Elhadji Sumaworo bɛ woro sara donc ni woro sara tɛ min na to an ka kuma di a ma a ka dugawu kɛ an ye ni ala ka jɛ inshallah. Jama min nana ne ma na dɔ sɔrɔ o kana o tagatɔ sɔrɔ bɛɛ k'i bisimila an bɛ hɛrɛ le kɛnɛ ka nin ye awa ko kuma ka gɛlɛn ala ka den balo ala ka nɔrɔ latiya ala ka gusa dɔgɔya ala kana kɛ kaw ye ala ka kɛ ani ba ka namu awa ko jama ka yafa baragal fo ka karamɔgɔlu fo karamɔgɔ n'a ka denbaya an b'a bɛɛ lajɛlen fo ko jama bɛɛ lajɛlen fo an bɛɛ ka yafa ko le tɛ